Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malende cɛ ani muso, nga foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. Farafinde cɛ ani muso, africain cɛ ani muso, nga foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Toujours aw na balimakɛ n'aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ Mamadu Ɲasa tɔgɔ la. Toujours aw na don nana tuguni. N balima lamɛnnikɛlaw, kuma dɔ bɛ n bolo ka ɲɛfɔ aw ɲɛna bi tuguni ni Ala ka diɲɛ ye. Kuma dɔ bɛ ka munumunu sen kɔrɔ, a bɛ ka munumunu mɔgɔw da kɔnɔ, a bɛ mɔgɔw dusukun na. Mais kuma nin ne ye kuma nin mɛn, a mɛnna kabini ne ma don video tournée la. Mais video nin kumakan nin ne kun t'a fɛ k'a jɛci. Mais tout dernièrement la semaine tɛmɛnen an balima dɔ bɔra ka kuma ka tuguni. Vraiment c'est une personne respectable là. A bɛ mɔgɔ bonya quoi. Donc o de kosɔn n fana b'a fɛ ka bɔ kan hakilina fɔ a kan quoi. O ye mun ye? N balimaw, farafinw ko k'an ka fɛɛrɛ kɛ ko mɔgɔw bɛ nana ji ka sira mun fɛ ou bien mɔgɔw bɛ kana sagara fɛ sira mun fɛ kana girage kan k'an ka fɛɛrɛ kɛ k'o sira bɛ se ka datugu cogo min na. Ko farafindenw ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. An k'a lajɛ a bɛ se ka dabila cogo min na. Mɔgɔ minnu y'a kuma fɔ u ni ce u ka ŋaniyaɲumanya la Ala k'u sara. Faso ko la, continent ko la, jamana ko la, i mana fɛn o fɛn kɛ i b'i yɛrɛ ye. Minnu y'a kuma fɔ ka kɔn bi ɲɛ, n ka foli b'u bɛɛ ye. A bɛ minnu dusukun na, n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Minnu y'a kuma fɔ u ye ŋaniyaɲumanya fɔ u ni ce u ni baraji. Ko n bɛ n kan bila u ma ko nin y'u balimakɛ dɔ ye. Ne Mamadu Ɲasa tɔgɔ la, n b'a fɛ ka n bolo d'u ma komi ko an ka jɛ k'an bolo fara ɲɔgɔn kan, an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakilina ni dɛmɛw ye sira ni a bɛ se ka datugu cogo min na. K'o hakilina jigi de don k'o fɔ farafinden bɛɛ lajɛlen ye, malien ko tɛ, ivoirien ko tɛ, camerounais ko tɛ, guinéen ko tɛ, ko farafindenw parce que farafin bɛɛ b'a la, africain bɛɛ b'a la, mɔgɔ minnu bɛ ka na Italie fɛ, minnu bɛ ka na Libi fɛ, minnu bɛ ka na Maroc fɛ ka don yan nɔ Europe kɔnɔ. Ko ka fɛɛrɛ kɛ k'a bɛ se ka dabila cogo min na. N balimaw, ne tɔgɔ la ne bɛ n tɛgɛ di aw ma. N tɛgɛ filɛ nin ye mais condition bɛ ne ka tɛgɛ di la. Condition min b'a la n bɛna fɔ jama bɛɛ lajɛlen ye, farafinden bɛɛ lajɛlen ye. Mais ka kɔn condition nin ye, question fila de bɛ n bolo fɔlɔ k'olu jaabi. Komi mɔgɔ dɔw ye vocal ci n ma, tiɲɛ yɛrɛ n ye cogo bɛɛ kɛ n ka se k'u lasɔrɔ, n ma se k'u sɔrɔ quoi. N ye dɔw sɔrɔ mais ma dɔw sɔrɔ. Dɔw ko n ma n ka dernier video tɛmɛnen la n balima dɔ ye message ci n ma. A ko n ma ko vraiment ne bɛ ka Mali ka halakiliko kuma balawu tun bɛ Mali kan ko n k'a nɛmɛ. Ne y'a fɔ n balimakɛ ni Ala ka diɲɛ n bɛna nɛmɛ. Mais n balimakɛ n t'a dɔn n'i ye karamɔgɔ ye ou bien n'i ma kalan n t'o kalama komi an ma baro k'o kan. Ani a bɛ minnu kɔnɔ n'u ma fɛn fɔ. Minnu yɛrɛ fana ye fɛn fɔ u yɛrɛ kɔrɔ ye ni ne m'olu kuma kan mɛn. Ko ne ko Mali ka halaki ou bien balawu tun bɛ Mali kan. K'o ye fasoden juguya ye. Fasoden juguya don. Mais ne bɛ n faso fɛ, n bɛ n faso fɛ ka tɛmɛ kasa o caman kan quoi. Ne m'a fɔ Mali bɛ halaki. Ne m'a fɔ Mali bɛna halaki fana. Ne ko Mali balawu de tun b'a kan a bɛ halaki mais ne y'a condition fɔ ka d'a kan. N m'a fɔ n kunfɛ ten. Ne ko de mɔgɔw ma, silamɛw ni karamɔgɔw ni kunfinw ni kerecɛnw, maa maa bɛ Mali kɔnɔ ne ko bɛɛ k'i yɛrɛ ɲininka. Dɔnnibagaw bɛ fɛn o fɛn fɔ papiyew kɔnɔ ko Ala ye jamana dɔw halaki, a ye dugu dɔw halaki, n k'o halakila ni jogo minnu ni condition minnu ni problème minnu ye. N k'a jogo bɛɛ dafalen bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛɛ. N ko maliyɛnw k'a lajɛ an ka segin an kɔ dɔɔnin sinon n ko ayi Ala y'olu halaki kun min kosɔn dɛ ni o bɛ ka k'anw ka jamana kɔnɔ n ko an ka balawu natɔ don fɔ ni an seginna an kɔ, fɔ ni an seginna an kɔ, n ko ten de. Ka tila k'a fɔ jamana o jamana bɛ yen ko guerre civile donna jamana kɔnɔ, jamana o jamana bɛ yen nɔ ko bɛɛ lajɛlen kɛra mafia ye mun ka di ye i bɛ taa o faga foyi ti bɔ a la. N ko u k'o jamanaw lajɛ. Sababu min nana ni o problème ye dɛ n k'o bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ. N ko o de kosɔn n ko ni Mali ma segin kɔ joona n ko problème dɔ natɔ don Mali kan guerre civile ou bien halaki n y'o de fɔ.
ne tɛ kuma k'a yɛlɛma ne faso ka di n ye de n baw bɛ yen n faw bɛ yen ne yɛrɛ bɛ yen nɔ ne mana toli kama n segintɔ don fana mais ne de ko ten f'an ka segin kɔ de ka segin yɛrɛ dɔn ni danbe de ma quoi yɛrɛ sago kɛ k'o bila ani fugariya ni jitɔ fo k'o de bila sinon n ko n'an ma segin an kɔ n ko ko dɔ nata don parce que ko dɔ ye jamana minnu sɔrɔ ani ko dɔ ye dugu minnu sɔrɔ kun min kama o kun de bɛ ka kɛ anw fɛ yen o de kama n y'a fɔ quoi n ko donc an k'a lajɛ ka segin an kɔ n'an ma segin an kɔ n ko a kɔ an ka jogo minnu m'anw na comportement min b'an na o tun bɛ jamana minnu na mun y'olu sɔrɔ n k'o natɔ d'an ma quoi mais bɛɛ n'i ka faamu de don komi a ko n k'a lajɛ k'a nɛmɛ-nɛmɛ n b'a nɛmɛ-nɛmɛ mais n b'a nɛmɛ-nɛmɛ ni kɔnɔsɔn min ye o ye f'an ka segin yɛrɛ dɔn de ma yɛrɛ sago k'a ka dabila hinɛ de ka na hinɛ ni magare ka na jamana kɔnɔ faama ka n'i sago kɛ fantan na waritigi ka n'i sago kɛ fantan na o dɔrɔn de don n m'o ka jaabi jɔ ye n tɛna n ka temps perdre o la ten kosɛbɛ komi o ye explication fitinin don ne m'a fɔ mali bɛ halaki ten gansan ne ko f'an ka segin an kɔ de sinon n'an ma segin an kɔ n ko ala ka fantan tɔɲɔnen de man di ala ye minɛ anw b'a tɔɲɔ ko se b'an ye tigi wɛrɛ b'a la ka tɛmɛ anw kan n y'o de fɔ an b'ale ta bila yen question filanan ye min ye an balima dɔ ye message ci ma a ko n ma ko vraiment ko ale ma se ka ne ka kumaw faamu quoi ale ye ne ka video caman lamɛn ko mais k'ale yɛrɛ t'a dɔn ne tɔgɔla bɛ parti min na diɲɛ kɔnɔ quoi subhanallah ko parce que mun na ne bɛ fɛn fɔ karamɔgɔw ma ne bɛ faamaw kɔrɔfɔ ne bɛ dɔ fɔ mali gouvernement ma et puis ne bɛ tila ka jeunesse fana fɛn fɔ olu ma ko tunkaranko ne bɛ fɛn fɔ olu ma c'est à dire ne tɛ mɔgɔ to ye ale yɛrɛ hakilila la quoi ko bon ale t'a dɔn c'est à dire ne bɛ parti mun na quoi subhanallah n balimaw a ye sabali diɲɛ parti ka ca o ma kojugu ne bɛ parti la mais minnu bɛ ka n lamɛn a kana kɛ maa kɔnɔ ne bɛ parti politique la non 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 diɲɛ parti diɲɛ bɛɛ ye parti ye diɲɛ bɛɛ sow ni jɛnɛyakɛlaw ni hasidiw ni yɛrɛdɔnnaw ni danbedɔnnaw silamɛw ni kafiriw yɛrɛdɔn mali a bɛɛ bɛ danbe de la a sara a bɛɛ bɛ parti de la quoi bɛɛ n'i ka parti de don vraiment n bɛ n balimakɛ n b'a fo ne ye fili dɔ kɛ n tun t'a kalama mais n y'a dɔn bi quoi parce que o ye fili jumɛn ye ne bɛ parti min na ne tun kan ka kɔn ka o fɔ ka kɔn ka video publier ɲɛ quoi n balima lamɛnnikɛlaw a ye lamɛn n bɛ nalen n ko n bɛna kumakan min fɔ a ɲɛna o ye an ka fɛɛrɛ kɛ sira minnu bɛ ka na ji siraw ni fɛnkɛw tunkarankew ka ɲani mɔgɔ minnu bɛ ka sa sira kan olu ka ɲani o kuma de bɛ n bolo bi mais kuma daɲakuru fila de ye nin ye question fila k'o jaabi quoi n ye kelen ta jaabi filanan ta jaabi de ye nin ye n ma ɲinɛ quoi n bɛ nalen komi ale ye ne ɲininka de ko ne bɛ parti jumɛn na n b'a fɛ ka n ka parti fɔ lamɛnbaa bɛɛ ye farafiden bɛɛ ne bɛ parti min na a y'a tulo majɔ a k'a lamɛn balimaw ne bɛ parti min na o ye mɔgɔ minnu m'u yɛrɛ dɔn maa minnu bɛ farafinya valeur dɔn maa minnu bɛ faso ka ɲɛtaa fɛ maa minnu bɛ c'est à dire yɛrɛdɔn ni danbe de ani hɔrɔnya ani badenya ni hinɛ maa minnu m'o parti la n'o dana cɛ kelen ni muso kelen ma ne y'o sabanan ye ne ka kuma mɔgɔw bɛ ne ka video lamɛn aw bɛ se ka video juger minnu bɛ ne fana wele u bɛ se k'a ko juger quoi ne ti parti si supporter k'a fɔ ko n parti ne ka di n ye ka tɛmɛ nin kan o tɛ ne ka video la non parti politique tɛ ne bɛ hɔrɔnw ne fɛ yɛrɛdɔnnaw minnu m'u faso danbe dɔn minnu bɛ hinɛ u bɛ magari yɛrɛdɔnnaw dɛ ani hɔrɔnw ni minnu m'u farikolo n'o ye farafinya ye minnu m'o respecter quoi k'a dɔn k'a fɔ farafinya ye siya min ye dɛ minnu m'o supporter dɛ mɔgɔ minnu m'o c'est à dire o soutenir quoi ne b'olu ka parti la yɛrɛdɔnnaw ani danbedɔnnaw ni hɔrɔnw o mana bɛ cɛ kelen ni muso kelen ma ne olu sabanan ye o ye n ka parti fɔlen y'an ye parti min don parti politique tɛ ko nin parti nin ne bɛ nin fɛ non ne to ne ka parti ye yɛrɛdɔnnaw ka parti o mana kɛ parti min ye n bɛ yen de an b'olu ta bila yen n balimaw n natɔ don a ye sabali n bɛna mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ a ye n'a ma kɛ aw ma baasi ye n balimamuso dɔ de don a mɛnna ne ye video dɔ bɔ ne ye muso nin ne y'a ta a tɔgɔ ma n t'a dɔn n ma deli k'a ye n t'a dɔn a bɛ bɔ mali région min na maliyɛn de don a cɛsirilen de don farafinko la africain ka d'a ye fo k'a dama tɛmɛ ale ye video dɔ bɔ nin kan ka tɛmɛ a mɛnna ko farafinw ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka se ka projet dayɛlɛ an fɛ yen ou bien an ka se ka ɲɔgɔn kanu ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka faso kɔnɔ pour que ka Europe nani jisira nin ka ko k'a dabila ko Fatumata Tarawele ne hakili la mɔgɔ minnu bɛ ne ka video suit ne delila ka video dɔ yɛrɛ bɔ muso nin tanuni dɔrɔn kama k'a sɔrɔ maa ye ma deli k'a wele hali mamisa ye caman fɔlɔ kuma t'an cɛ yɛrɛ parce que n y'a ye farafinw bɛ ka ɲani mun kɛ sira la
o hinɛ b'a la farafin do a bɛ farafinya fɛ an balima dɔ bɛ yen Isufu Ɲamangolo a bɛ video tourner fana ale fana bɛ to ka mɔgɔ minnu bɛ sa ji kan ani mɔgɔ minnu bɛ sa Sahara kɔnɔ ale bɛ to k'o images ta ka kumaw kɔrɔ k'a yira farafinw na minnu bɛ Afrique ye dekun man ka sira nin na dekun man ka yan nɔ k'a fɔ sadi Afrique sadi quoi o ka d'an na ka tɛmɛ yan kan quoi an bɛ yan dɛ mais sadi quoi a tɛ faamu quoi ale bɛ to k'o video ta k'o yira mɔgɔw la ka kumaw kɔ kan n b'a fɔ fana quoi an balima dɔw bɛ Amérique fana olu bɛ ka kuma kan an k'a lajɛ farafinw ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan pour que sira nin bɛ se ka datugu cogo min na quoi bɛɛ lajɛlen ka laɲini y'o ye ne ye n bolo yira o la n ko ne bolo bɛ aw bolo n b'a fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan Afrique mɔgɔ minnu bɛ ka sa sira la anw bɛ ka na senama sira nin fɛ cogo min na pour que sira nin ka se ka datugu malimaw ne tɔgɔ la ko tɛ n ko a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ wa sadi ne yɛrɛ n'i y'a dan ne ma ne t'a fɛ a kuma yɛrɛ ka fɔ mɛnɛ solution foyi t'a la solution t'a la o masakɛ tɛ yen o wura tɛ yen o président tɛ yen o dugutigi tɛ yen o jamanatigi tɛ yen o dutigi tɛ yen a farafinna hali farajɛla mun bɛ se k'a dabila dabila cogo si t'a la maa si kan'i yɛrɛ nɛgɛ n b'a fɔ aw ye malimaw fɛn dɔ bɛ yen anw bɛ ka tɛmɛ a kan quoi tiɲɛ yɛrɛ ka di dɛ bamananw bɛ zana dɔ da anw bɛ ka ɲinɛ zana nin kɔ mais wulibali de don mɔgɔw t'a kɔrɔ faamu quoi yanni mɔgɔ minnu bɛ ka to ji la mɔgɔ minnu bɛ ka to Sahara la wallahi ne mun bɛ ka nin fɔ ala ye seere ye ala mun bɛ dusukun wasalen dɔn wallahi ne ye video dɔ lajɛ kunna sini kɔnba dɔ donna Italie de semaine tɛmɛna a tɛ semaine fila bɔ fɔlɔ kɔnba nin na a donna dɛ c'est à dire u donna batotigiw nan'u nɔfɛ tubabu do wa sɔrɔka do wa je ne sais pas u y'u jɔ ka farafinw lajɛ nanze la ji la f'u sara de u bɛ k'o filmer ne ɲɛ o ye ne sukora la tellement a donna n fari fɛ a digira n na ka se degré min na n so c'est à dire a kɛra bana in na quoi ne ma se ka lafiya su kɔnɔ quoi wallahi c'est à dire o min y'o ye quoi o ye dusukasi fu ye ne yɛrɛ bolo dɛ ne bolo dɛ a digira ne la dɛ a bɛ ka digi mɔgɔ min na n y'o de fɔ dɔw ka farafin kanu ka bon ne ta ye dɔw ka Mali kanu faso kanu ka jugu ne ta ye mais bɛɛ n'i ka faamu danyɔrɔ do kan a bɛ minnu kɔnɔ ye n'a olu tɔɔrɔ ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan malimaw n b'a fɔ aw ye k'a fɔ ne yɛrɛ fana ye ko zere do de quoi mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka nin kuma fɔ a ye n lamɛn an ka ɲɔgɔn faamu faamuya de do hakilina ɲini de do an ka ɲɔgɔn lafaamu maa maa b'a fɔ la maa maa bɛ kasi la la kasi fu de do n b'a fɛ ka kun de fɔ quoi kasi fu jumɛn de do n b'a fɛ k'o kɔrɔ de fɔ yanni i ka jigi i bi yɔrɔ la malimaw jigi i talo yɔrɔ la yanni an ka mɔgɔ minnu bɛ ka to ji la dɛ yanni an k'u su kasi u su kasi kun bɛ walahi balimaya ni hinɛ ni badenya hinɛ kama u su bɛ se ka kasi mais n'i y'a dan ne kelen ma dɛ ne tɔgɔ la an man kan k'u su kasi an kan ka mun kasi n b'a fɛ k'o de fɔ fɛn min de y'a to u bɔla farafinna ka na dɛ ka na sa ji la dɛ an kan k'o de kasi kɛ malimaw n'aw ko k'an ka fɛɛrɛ kɛ ka sira nin dabila n bolo b'aw bolo an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka sira nin dabila ji ka nani Italie nani ni Libi nani ni Sahara ninnu ni Maroc nani an bɛ ka sa cogo min na farafin bɛ ka si latunu cogo min na dɛ aw ko an ka fɛɛrɛ kɛ k'o de dabila ne de ko a tɛ se ka dabila a tɛ se ka dabila ni condition min ye o ye nin condition damada ye min n'u daminɛ n balimaw mun de y'a daminɛ fɔlɔ la tubabuw de tun bɛ taa anw nɔfɛ jagoya bilen la ka na n'u ye yan nɔ Europe yan jagoya bilen mais sisan jagoya tɛ anw min nana an yɛrɛ ye tubabu fara anw na de u k'u t'anw fɛ an bɛɛ bi sa ka ba di o bɛ tubabu kɔnɔ maa maa bɛ tubabu la bɛɛ b'o dɔn o bɛ suraka kɔnɔ maa maa bɛ suraka la bɛɛ b'o dɔn minnu bɛ Mali la yen nɔ olu ka kumaba tɛ na ne bolo quoi kelen n balimaw yanni an k'a fɔ k'an k'u su kasi fɛn min y'a to u bɔra farafinna ka na dɛ farafinna ka na mun de y'a to u bɔra yen ka na sa ji la an ka kan k'o de kasi kɛ n m'o de ma n kan ka n'o su kasi an m'o de kasi kɛ mun de y'a to u nana sa ji la an m'o de kasi kɛ ni mun b'o tigi dɔn fɛn min y'o kɛ mun b'o fɛn dɔn o k'o kasi kɛ quoi o kasi ka fisa o tolen ji la an k'o kasi kɛ kelen a filanan ye mun ye mɔgɔ minnu b'a fɔ la k'an ka fɛɛrɛ kɛ ka sira nin dabila n'i y'a juger k'a lajɛ a 90% o bɛɛ de ye tunkarankew ye tunkarankew aw de ko k'an k'a dabila
mɔgɔ minnu bɛ ka na saji la dɛ a kɛmɛ o kɛmɛ 99 a bɛɛ de bɛ aw la anw munna a b'anw de la malimaw n'anw bɔra yan nɔ ka taa farafinna anw bɛ taa mun de yira yen nɔ n'an figiya ni yɛrɛbaya ni yɛrɛ yira ni n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na jamaniya ni c'est à dire quoi a fɔ ka go quoi anw bɛ taa yira farafinna di c'est à dire k'a fɔ n'i mana Europe i sara quoi k'a kɛ n'i mana Europe i tɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ de anw bɛ taa o de yira anw tɛ taa yira cɛ o cɛ bi bɔ yan nɔ k'a fɔ k'i bɛ taa so anw tɛ taa foyi de yira farafinw na yen nɔ an fadenw na yen nɔ k'a fɔ ko yan c'est à dire Afrique ka fisa ni Europe ye anw tɛ taa o de yira quoi anw bɛ taa yira k'a fɔ de c'est à dire kuma la tɛ quoi an tɛ taa f'u ɲɛna dɛ mais an comportement yɛrɛ de b'a yira k'a fɔ en tant que n'i mana Europe i tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi anw de b'o yira o la kelen balima aw ni ne mun bɛ yan nɔ est ce que anw comportement b'a yira maa la k'i man ka na Europe wa an k'an yɛrɛ juger o la fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ ka na saji la sada an kana lajɛ k'an b'u hinɛ minɛ o hinɛ kan ka minɛ dɛ badenya yɛrɛ kama dɛ walahi minnu y'u hinɛ minɛ m'u bɛɛ fɔ ala k'u bɛɛ sara u ŋaniya la badenya de bɛ kɛ tan de n'i tɔɲɔgɔn tɔɔrɔ la i kan ka tɔɔrɔ walahi cɛw ni musow mɔgɔ minnu y'a kasi kɛ m'u bɛɛ fɔ ala k'u bɛɛ sara u bɛɛ ye ŋaniya ɲumantigiw ye walahi n'i tɔɔrɔla i baden tɔɔrɔlen i faden tɔɔrɔlen n'i tɔɔrɔlo la o ka di ala yɛrɛ ye quoi m'o bɛɛ fɔ mais sadi tɔɔrɔ nin de dɔ de b'a jɛn quoi mun b'a jɛn fɛn min de nana ni nin ye dɛ i kan k'o de kasi kɛ quoi malimaw toujours n bɛ aw ma anw minnu bɛ aventure la walahi mɔgɔ minnu bɛ ka na saji la anw de sababu de b'a to u bɛ na saji la n'a digira mun na i bɛ se k'i yɛrɛ juger kana ne wele kana ne nɛni ten kana ne dɔgɔ i kɔrɔ ten i b'i yɛrɛ juger fɔlɔ ni e taara Afrique comportement jumɛn de b'e la yen nɔ n'e taara Afrique e kan k'a yira farafinw na Afrique k'a fɔ tubabu man ɲi suraka man ɲi hɔrɔnya bɛ anw fɛ yan ka tɛmɛ tubabula kan danbe bɛ anw fɛ yan ka tɛmɛ tubabula kan badenya bɛ anw fɛ yan ka tɛmɛ tubabula kan i kan k'o de yira i comportement ani i kumacogo la quoi anw mana taa yen nɔ foyi baara foyi tɛ anw na yɛrɛ yira ni jɛnɛyaba ni sunkurun tigɛ ni c'est à dire dangatɔya quoi c'est à dire quoi a bɛ hakɛ to dangatɔya tɛ quoi yɛrɛ yira quoi n t'a dɔn n b'a fɔ cogo komi ni n ko dangatɔya o dɔgɔyalima ye quoi n b'o hakɛ to ɲini mɔgɔw fɛ o tɛ mɔgɔw ka hakɛ to dɔgɔyalima tɛ c'est à dire dangatɔya tɛ o ye dɔgɔyalima ye n t'o fɔ quoi a ye sabali n m'o yafa deli jama fɛ quoi n filila o yɔrɔ la quoi n b'a fɔ jama ye quoi c'est à dire anw bɛ taa yɛrɛ yira minɛ kɛ Afrique ye dɛ ani yɛrɛbaya min kɛ Afrique dɛ o de b'a to an balima minnu bɛ yen nɔ u bɛ bɔ ka na de f'u yɛrɛ fana ka na anw bɛ cogo min na yan k'u ka na a si filɛ de sinon cɛ 100 bɛ tunga na yan nɔ cɛ 100 maa 100 o 100 99 mais walahi bilahi a selen yan nɔ a nimisara fɔlɔ de maa hakɛ min y'i ka du feere maa hakɛ min y'i ka mobiliw feere maa hakɛ min y'i ka misiw feere maa hakɛ min y'i ka bitigiw feere maa hakɛ min y'i ka baarakɛminɛnw feere ka na Europe yan n'u nana e nimisara ne tɛ maa wɛrɛ dɔn mais ne bɛ taa Ngarabi ne ye Gabon kɛ ne tun bɛ wari min sɔrɔ Gabi walahi bilahi ne bɛ baara kɛ yan hali sisan n filɛ baarakɛyɔrɔ de la nin ye baarakɛfunu de filɛ n filɛ baarakɛyɔrɔ la nin ye temps yɛrɛ tɛ n bolo ka video bɔ mais n ye n profiter bi n ko n ka nin kuma nin fɔ k'a di jama ma quoi ne bɛ baara la yan nɔ hali dimanche ne b'a baara kalo tile 30 ne b'a baara mais ne tun bɛ wari min sɔrɔ walahi Afrique ne t'a sɔrɔ yan nɔ mais farafinw tɛ se ka da la africains tɛ se ka da la quoi en tant que n'i y'a fɔ u tɛ se ka da la ne bɛ wari min sɔrɔ Afrique ne tun t'a sɔrɔ yan walahi Mauritanie yɔrɔ an b'a fɔ n k'o ye fantanya Mauritanie ne tun bɛ baara wari min sɔrɔ Mauritanie parce que moi je suis un taximan ne bɛ wari min sɔrɔ yen ne t'o sɔrɔ yan nɔ mais farafinw tɛ se k'o dɔn e mana taa Afrique e bɛ taa kɛ yɛrɛ yira ni yɛrɛbaya ni dabaya kan fɔ ye Afrique yen nɔ c'est à dire k'a yira farafinw na yen nɔ k'a fɔ ni Europe yɛrɛ tɛ diɲɛ tɔ tɛ quoi n'i y'o kuma fɔ k'i b'o défend mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ sɔrɔ yen tuguni c'est à dire k'a fɔ an ka farajɛw to yen ala ye diɲɛ d'u ma c'est à dire ala ye farafin kɛ cogo min na i n'a fɔ anw yɛrɛ kɛla siya danga nin ye quoi anw yɛrɛ comportement b'o jira k'a fɔ farafin yɛrɛ de farafin ye zéro ye quoi donc anw minnu bɛ kasi la ko ka fɛɛrɛ kɛ ka sira nin dabila ne de ko ten solution de t'a la solution kelen pe dɔrɔn de b'a la fɔ anw minnu bɛ yan nɔ anw mana taa so an k'an ɲɛ yɛrɛ dɔn quoi c'est à dire k'an ko kɛcogo n'an ka yɛrɛ yira kelen aw b'a fɔ k'an ka yan bila ko ka taa tubabu la est ce que o idée bɛ farafinna o idée de bɛ tubabu la farafinna yan nɔ an k'o kuma fɔ farafin tɛ yan nɔ farafin tɛ Europe ni n ko farafin tɛ yen c'est à dire 100 o 100 dɛ 95 m'o ta n bɛ 5 dɔrɔn bɔ a la 5 dɔrɔn hakili la a bɛ 5 idée la c'est à dire o b'a fɛ ka taa sigi so hɔrɔnya n'i ka danbe n'i ka diinɛ n'i ka silamɛya labɔtɔli kama i ka se ka sa danbe kɔnɔ quoi o bɛ 5 dɔrɔn kɔnɔ mais 95 na an k'an yɛrɛ ɲininka est ce que so t'a b'anw kɔnɔ au contraire ni min nana yan nɔ ni min ye dɔɔni sɔrɔ kaba
o b'a ka denbaya bɛɛ cɛ ka na yan de a muso bi na a denw min na yan nɔ ala bɛ 200 min bila ka taa d'a muso n'a denbaya ma so ye dɛ c'est à dire ni olu bɛ o najini wuli ni balimaw bɛ dɔɔni sɔrɔ o najini na dɛ c'est à dire o bɛ tigɛ quoi anw m'an ka denbaya bɛɛ cɛ ka na yan nɔ ne nana ni sisan cɛ il est déjà 4 ans mais ne ma deli ka papier tigi san 4 nin kɔnɔ Espagne kɔnɔ n tɛ Europe fan wɛrɛ dɛ Espagne kɔnɔ yan nɔ papier b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo ko nin y'a jɛn ne ye tubabula kɔ vraiment ne bɛ jɛn tubabula kɔ n bɛ taa sigi n faso la ka n ka dahirimɛ ɲini n ka sa hɔrɔnya kɔnɔ ne m'o ye san 4 nin kɔnɔ n m'a ye mais aw bɛ kule la don o don k'an ka fɛɛrɛ kɛ ka segin ka taa Afiriki k'an ka jɛn tubabula kɔ ça veut dire c'est zéro ka o kuma caman f'u ye quoi donc an kana ɲɔgɔn kunkolo kalaya sira nin dabilali a ka d'an bɛɛ lajɛlen ye mais solution de t'a la solution t'a la ka da kun min kan anw comportement yɛrɛ de b'a kɛ quoi anw minnu bɛ yan nɔ anw comportement de b'a kɛ donc f'an k'a lajɛ de n'an bɔra yan nɔ ka taa faso la yɛrɛbaya ni dabaya kan fɔ min bɛ yen nɔ an k'o de dabila minɛ donc n'o de ma dabila sira nin dabilali solution de t'a la a kana yɛrɛ kunkolo kalaya donc a ko an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ sira nin bɛ se ka datugu cogo min na ne ka hakilina ye nin ye quoi solution kelen min b'a la dɛ f'an k'an yɛrɛ dɔn de an ka farafinya yɛrɛ si dɔn an ye siya min ye quoi k'o si dɔn donc comme n y'a fɔ a ye n ko n bɛ baarakɛyɔrɔ la n bɛna n labɛn ka taa baara la an ka heure sera donc nin y'aw ka foli ye aw bɛɛ lajɛlen aw salamu aleykum ni ala ka jɛn ye solution filanan min na n bɛ n'o di aw ma mais tempo de tɛ yen nɔ quoi ni ala ka jɛn ye an bɛn waati wɛrɛ n b'o foli k'aw bɛɛ lajɛlen assalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh